فلولا نفر من كل فرقة منهم طائفة ليتفقهوا في الدين ولينذروا قومهم إذا رجعوا إليهم لعلهم يحذرون. Ka kan na a ka ɲininkali filanan ko jamaati tabulighi ka dawa kɛ misiri kɔnɔ, o bɛ cogo di? An bɛ min fɔ o la, an tɛ siran da tɛ yɛrɛ yɛrɛ. Bidiya a tɛ bɛn silamɛya diinɛ la, bidiya de don. A jamana groupe de b'u bolo, jamana tɔgɔ de b'u la. Ni ciden ka sunna don, hali sunna don, n'u bɛ ciden ta ka mun n'u damana tɔgɔ b'u la, mun n'u ma u b'u damana tɔgɔ ta. Donc dɔnnikɛbaaw ye fatawa min kɛ a la, bidiya de don. Ka ta Muhammadu Nasiru Din Albani, Ibn Bazin, Ibn Usaimin, Sheikh Salih Fawzan Fawzan, Abdul Muhsin Abadi, fɛn o fɛn ye sunna karamɔgɔba de ye n'a sabatilen don danaya ba ka diinɛ la, a bɛɛ y'a yira bidiya don, lesiri t'a la diinɛ la. Mɔgɔw k'u yɛrɛ kɔlɔsi o ma. Albani ye min fɔ, ko ale bɛ min fɔ mɔgɔw ye tuma min u y'a ɲininka jamaati tabulighi la, a ko a y'u nɔ bila a ka kɛ misiriw kɔnɔ, a k'a ka diinɛ ɲɛɲini. A y'u nɔ bila a ka kalan, a ka yɛlɛma misiriw kɔnɔ, a ka kalan karamɔgɔw la, a ka ka diinɛ ɲɛɲini. Donc an bɛ gorobali min fɔ o la ka surunya, n delila ka kuma a la yan, hali dɔnnikɛbaaw ye kuma kuma fɔ, n y'a papiye bɔ yan. Bidiya don, lesiri t'a la diinɛ la. Mɔgɔ k'i yɛrɛ kɔlɔsi o jama in ma. O jama damadɔ bɛ diɲɛ kɔnɔ sisan, u tɔɔrɔ bɛ sunna kan ka tɛmɛ yahuda ni nasara kan. Ikhwaniya, khawariju, jamaati tabilighi, ninnu tɔɔrɔ bɛ sunna kan sisan ka tɛmɛ yahuda ni nasara kan, parce que u bɛ min kɛ, mɔgɔw b'u jate diinamaw de ye, mɔgɔw b'u jate sunnamɔgɔw de ye, k'a sɔrɔ u tɛ sunna kadiri kɔnɔ. Mɔgɔ bɛ e jate fɛn ye k'a sɔrɔ i t'a ye. O tigilamɔgɔ bɛ tɔɔrɔ min se aw ma, ani yahudiya min tɛ aw la, nasara min t'aw la, n'a tɛ sira la, o t'o tɔɔrɔ ɲɔgɔnna se aw ma. Mun na munafagi tan ka bɛ silamɛw de cɛ la? Mun na Ala ye munafagi fɔ ka munafagi gɛlɛya ka tɛmɛ kafiri kan? Parce que kafiri dɔnnen don, mais munafagi b'an cɛ de la, bɛ tiɲɛli min se silamɛya ma, kafiri tɛ se ka ɲɔgɔn lase silamɛya ma. O de y'a to munafagi ta gɛlɛyara ka tɛmɛ kafiri kan. Ni Ala ko innal munafiqina fi darkil asfali minan nar, parce que u tɔɔrɔ bɛ silamɛw kan ka tɛmɛ kafiri kunkɛlɛw kan. Ayiwa, nin jama fana saba bɛ o cogo de la, u tɔɔrɔ bɛ ciden ka sunna ka bin ka tɛmɛ yahuda ni nasara kan. Ala k'an kisi k'an tanga. A y'a yɛrɛ kɔlɔsi o ma, a ka yɛlɛma misiriw kɔnɔ dɔɔnikɛbagaw kɔrɔ, a k'a ka diinɛ ɲɛɲini, a ka kalan.